show jamana la ba hamunu ba fla maliko na ni maliko ka hamana ke jinya dugu la foli bele ba hambo ko yu kuma be ani wakati be ami ba ka wakati ta kuma be ko si anga bololo sara sanfe kani kuna foni nunu ma kono amba foko ani che o yere kuna foni mi namba do ama dungu ne wakati sele maliko na foni studio konna la ama foko bala jelen ki bismillah anga kuna foni bulon konna alamsay octobre kalo kile muga samba fla ani mugan fla kuna funa damna lamba damna ni mali kuna funu homi namba la donia ka fo mali ministre nyama no robla no de abdoulaye mayga halitu me nyogo nyila ka chakerla nyogo mi nalu yo keni jakulu kerenkele no lube wulu ko mp katimo ni jakulu no ya ida ka fasa kulu yero kon tara bo ministre nyama no robla ku ka deme ko kura ko nyeshi chama cha fanga mogoma ani ka mali bonya hana dame se ka makato okuma fo kuma be ani wakati be ministre nyama no robla hale keni ka kuma ta halni sonjara ko sebe ka nunu yehuna nuka bonya takanya shi mali chama cha fanga ma ayira ka fasa ko mali chama cha fanga na mago be fena bi hoyare de ko ni mali de ka deme ni mali don willa ka fako be chama cha fanga deme ho konte siga ke foyi ni sonja ko hani tari aklala ka ayira ka fasa kuma ko na haklina jigina ko olusigi kumba do ye min de lakana hani sabati ko ke mali dugu fambela jelena mali de mana ke fa fa kan lakana ni sabati dama ani ka sika kalafli jelo ni kalafli nyana ma ke mali jamana kono jona wala sa ka sika fanga seki fanga tigila mogoma alisa hamto ministre nyama no robla ka kuna funu la mali jamana konna la o mi ambola donia ka fakatu me nyogo wala la ka chakero la nyogo mi na yo keni senekela yo nulu nyamna ba no tun yusufu kulubali ni nyogo yin se fe senekela wila ka tu ka gele ya ko fo ministre nyama no robla u ka gele ya ko bulbule ba do hoyare de koni angere ko yo ayida ka fa kulube wakati ni mne ko sa angere ko oyare de koni ka gele oluma ko sebe no kele no ka suno ko tege ka bu unyala u ka bara okumun konna anu yara koni e fere fo fere munu yara koni ba to samia mali jamana konna na nyana ho be se ka nye to ya mina ministre nyama no robla kelen ka kuma ta hayira ka fo ay boya masikeren keren ke ka nya shuma ani ka yira ka fasa kuna na gela ko munu fa ka gela ko nunu tarabala waduna na to la sigi ka fo buna ke wala safura be se ka soro ko la to ya mina o kuna foni metana ye kritikala ka kuna foni la ambola donia ka fa mali jamana konna ya jakulu keren ne mi sigilunu mali jonse kura sebon kun kan ko la no luye constitution mo yo wulela ka se mali shala talo ka nyama ma no cour supreme mo yo we baranya bla folo mi kesa ka to o bara ira shala talo la wala sa un shala talo be se ka sigi ka fo hani kuma ka to amina wi ayida ka fo oluye bara folo mi keni baranya bla folo di fulu be se ka kono fale no be se ka kono wa fodo era kon be se ka faraka o container sa fulu kan ka teme mali da bela jenena ka ira ula turu ko era de kontu me kritikala o femi nu kon ya uselenye sa ko ne ayida ka fo ko yela ma chama holu be ukani seben konna yelama do ere ka fa ko dona na tawla mali jamana konna na ko ministry ko lu yere kon daire kon kana teme mugani kono toka mali jamana konna na o kera yelama belebele ba do e min yere kon be mali jonse seben konna na nu taro kono kuma di kritik la magoma alisa hamete aka kuna fonu konna la omi amala donia ka foko sharia tala munu sigira mali konna na chama cha fanga konna na no luye sente ma olu bon bora ka sharia kisedo olu bora ku bolo no bla semen kula sesanu ya ira ka fasa ko fintigla mo keren la police la ka ay la ka fasa ko dona na tawla kulu bina tafara fintigla mo to kan kele ke yorola mi ni amala donia ka foko o sharia kisere kontara sente mo fe ma keme ani kele holu yere de kon ye sharia kisenta ma yere kon masoro sa min kon ba fa ko ayi ko sharia kisenka teta alisa hamanto o kuna funu konna na fa antu nya fa na nga kuna funu la don temeno la ko den koro na le kera maye mali konna na le to ko dramani dumbi ale kera maye mali konna na le yara kon kunga bara yuruku fogata se phobie glan ma ko police la ka olu yara kon teke kari dan koro la keren na ya nyambele ale na ka chedu ayr la ka fasa ko mana de depo ka dara den koro ka critique la mo marada woro no fe fogata se ani critique la mo marada folo ko lu ye manda de depo huyo da den koro ka ba ya ira ka fasa ko ma chama yare de kon kan nyangi de seben humbla ndo ka den koro makono fogata se ani mami to ba deme ko aidara nyangile 7 dona ubala jelen kontro kam hamemi wakati ni mine ko sanira la ka fako mana de depo ka daleno ufla bala jelenka
Alisa hameto kunnafoni kɔnɔ la, an bɛ taa kunnafonidilaw ka kunnafoni kɔnɔ na o min han b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'olu fana tun bɛ fara ɲɔgɔn kan la bi fara ɲɔgɔn kan min yɛrɛ n'a ɲaminaba n'o tun ye Banjugu Dante n'ale ye kunnafonidilaw ka ɲɛmaa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafonidilaw ka so la n'o ye Maison de la Presse u y'a jira k'a fɔ ko kuma bɛna ta kɛ fɛn kan sa Mali jɔsen kura maa ninnu ye sɛbɛn kura minnu bɔ yalima kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ye jumɛn y'a kɔnɔ kunnafonidilaw bɛ se ka mun de kɛ walasa jamana in ale bɛ se ka lafiya cogoya min na kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye Mali jɔsen kura kun kan ko kow la sigikafɔ o taara kɛ o ko kan bi donya in na Mali jamana kɔnɔna la kunnafonidilaw ka soba la an to kunnafoni kɔnɔna la an bɛ taa Sirabakan kasara kunnafoni la o min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunu octobre kalo tile 19 ko Sirabakan kasara jugu dɔ k'o yɛrɛ kɔni kɛla Kulukorokaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zantigila u ka dugu min bɛ wele ko Mikondo bolimafɛn min bɛ wele ko Mercedes k'ale bɔra ka bin a yɛrɛ ma Mikondokaw fɛ ko maa 7 ko olu yɛrɛ de kɔni banana sa ko maa 2 handabama ka wele sera olu ma ni kari ɲɔgɔnna in senfɛ ko maa 5 ko olu yɛrɛ kɔni banana kosɛbɛ min na bɛ dɔn kɛ sa ko Masa Rahamani ka badabada dali nɔgɔya u ye o kunnafoni de bɛ taa n'an ye kɔkan kibaru la o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Burkina Fasokaw fɛ ko olu ka dugu min bɛ wele ko Mangadarakaw fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko Bamacibale maaw ka ɲɛmaaba min tun bɛ ko Burkina finitigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni sera ka dankari u ka adamadenya la k'an bɛ donni minɛ ko sisan nɔ sa ko o yɛrɛ kɔni tɛna tɔɔrɔ foyi lase Burkinakaw ma u ka dugu la Alisa an bɛ to kɔkan kibaru la o min n'an b'a ladɔnniya k'a fɔ an bɛ taa Cadikaw fɛ an bɛ don min na i ko bi n'o de ye octobre kalo tile 20 Cadikaw olu kɔni wililen don ka jɔ u sen kan kosɛbɛ min kɔni kɛlen don kɛlɛba ye Cadi bi u ka duguladenw bɔra k'u ka dusuma kasa jira ka dugu fan bɛɛ lajɛlen minɛ k'a jira k'a fɔ sa Mamadu Debi n'ale yɛrɛ de kɔni sigira fanga la san 2 hukumu kɔnɔna la ko ale kɔni ka taga bɔ Cadi jamana kɔnɔna na kɛlɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛla duguladenw ani finitigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra ko cɛjuguba ye kosɛbɛ bon a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa caman ko olu yɛrɛ de kɔni bɔnɛna u ni la ko finitigilamɔgɔ olu ye mugu jugu ci mɔgɔw la yɛrɛ de ko in kɛnɛ kan fo ka taa se kunnafonidila dɔ ale ni bɔnɛna ko la yɛrɛ la k'a fɔ ko ni kunnafonidila ale si yɛrɛ kɔni kun tɛ tɛmɛ san 31 kan ko mugu jugu k'a cira olu bɛɛ la mugu jugu ka cira denmisɛnnin fitininw na maa yɛrɛ de kɔni bɔra k'i kɔkɔ da ko finitigilamɔgɔw ye mugu jugu ci a bɛɛ lajɛlen na an bɛ wagatinin minɛ ko sisan ko Cadi dugu kɔni k'a ka kalan kosɛbɛ Alisa an bɛ to kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ farafinna kelentɔnba n'o de ye Union africaine ale ɲɛmaa n'o ye Musa Faki ye ale bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn dɔ kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ min n'a y'a jira k'a fɔ sa ko min yɛrɛ kɔni kɛra Cadikaw fɛ a ma bɛn ale nisɔngoyara kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ sa ko Cadi finitigilamɔgɔw olu n'u ka duguladenw bilala ɲɔgɔn na ko fo ka se mugu jugu ci ma ko kunnafoniya min sera ale ma k'o de ye k'a fɔ sa ko Cadi finitigilamɔgɔw k'u ye mugu jugu ci maa 5 de la ko o min yɛrɛ kɔni man ka kɛ k'u kan ka sigi ka fɔ de kɛ u n'u ka duguladenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa cogoya min na u bɛ se ka duguladenw ka hakɛ latanga ka adamadenw ni kisi ka adamadenw ni tanga k'ale nisɔngoyara kosɛbɛ ka nin ko in ye Cadi dugu kɔnɔna na bi wa k'ale bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sa k'u ka sigi ka fɔ ka kuma kɛ walasa Cadi a bɛ se ka basigi cogoya min na Mali kunnafoni show jamana layabagaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la n'ala ma basi wɛrɛ foyi kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan a ɲan'o cɛ sa an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a yɛrɛ la garisigɛ sanuman bɛ Ala bolo a k'o di ne na o bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn